Salamu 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 alaikum ya jama. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Nin ye wele dakan ye ka ɲɛsin maa bɛɛ lajɛlen ma, silama silanda, jamana kɔ kan ani jamana kɔnɔ, k'a fɔ a kana san kɔnɔ ɲɔgɔn lajɛrɛba min kɛ Jama Islami Ahmadiyya fɛ ɲinan da desanburu kalo in, o tile 24, tile 25, tile 26, Kulukoro Suba Kayo, an ka kɛnɛba min bɛ yen, a bɛ kɛ yen n'a tɔgɔ daminɛ Hadikatul Mahdi. O tuma walanda duman min n'o bɛna di mɔgɔw ma, o ye Ismawu Sɔta Sama Ja Almasi. Adamadenw, farajɛ farafin, a y'a tulo dayɛlɛ. Sankolo bɛ ka min fɔ bi, dugukolo bɛ ka min fɔ, o ye bɛn, kelenya, teriya. A y'o tigɛ don ɲɔgɔn bolo, a ka kɛ badenw ye. Ya Rabbi, a bɛɛ lajɛlen ka na an ka nin walanda duman ninnu bɛ ɲɔgɔn fɛ tile 3 in kɔnɔ. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.